أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. Le 22 mars l'année 2020 dans Sarakalo Klim Wanfla Sarakalo Savana Bafla Samuka Ambi Mali Jamana Konana Ambi Lukuru Marablo Konana Ambi Jula Duku Konana Nin Sakana Ambi Arajo Jamako Dalayan Inshallah Ambi Arajo Jamako Dalano e Jula Ano Komini Arajo la dala ka daminɛ 20h la ka taa bila 21h la nɛgɛ kaɲɛ 20 ka taa 21 na an ka kasɛtu bɛ tɛmɛ arajo so in na yan n'o ye Jamako ye Joila nka bi ni Ala sɔnna ntɛnɛn su n'o ye dimanche tile binnen ye an yɛrɛ bi direct la arajo la yan inshallah an bɛ bɔ ka foli kɛ an badenw na ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ni connexion ye an to an cogo la inshallah a bɛna kɛ direct fana internet ye réseaux sociaux ka précisément Facebook an baden minnu kunkolo bɛ sisan an ka foli b'u ye Sumaila Keyita n b'i fo Fuseni Zɔn n b'i fo kosɛbɛ o ka to ni ko Maître Jabi Duwa n ka foli b'i ye Abdul Rashid n ka foli b'i ye n yɛrɛ ba tɔgɔma Hawa n ka foli b'i ye ani an baden fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan sisan Jakarija Ba Kone n ka foli b'i ye kosɛbɛ n ka dugawu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye n bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ fɛ ni an fanga sera ni connexion sɔnna an bɛna a kɛ direct ye sur Facebook ka daminɛ 20h la ka taa bila 21h la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ Joila dugutigiw ye an ka foli bɛ alimamiw ye an ka foli bɛ jamanatigi ye n'o ye président de la République o kɔfɛ an ka leader ni groupement ani aw conseil an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn an bɛ arajo directeur fo ka arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo u y'an bonya Ala k'u bonya u y'an bisimila Ala k'u sago k'u ɲɛ kira jati kama sallallahu rasulullah an balima caman fana bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ dugawu b'u ye kosɛbɛ kurudukaw bɛ yan bɛlɛko kurudukaw bɛ yan n bɛ cɛlakaw bɛ yan kɔnɔna mara kɔnɔna na Segu Futazambu kaw bɛ yan o kɔfɛ Jarala Yiridugu olu mɔgɔw dɔ bɛ yan o kɔfɛ Fugankaw fana ye wele kɛ k'u bɛ sira la ka na Tulakaw wele kɛ k'u bɛ sira la ka na an ka foli ni tanu ani barikada waleɲuman dɔ bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an balimakɛ Sidi Jire Aligérie n ka foli b'a ye kosɛbɛ o kɔfɛ an yɛrɛ tun bɛ Ɲananugu sirakɔrɔ sɔrɔ sanayɛlɛ wajulu kun ye sɔrɔ ye nka jamana ko an ka jamana yɛrɛ dabila an y'a wajulu bɔ a ma jamana bonya kama ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ladilikan kama an yɛrɛ fana tun bɛ Fugankaw fɛ wajulu b'a la an fana ye wajulu bɔ a ma an bɛna taa foli k'u la dɔrɔn wa jama tɛna fara ɲɔgɔn kan fiyewu an tɔgɔ la o kɔfɛ an yɛrɛ tun bɛ Danugulakaw fɛ yen nɔ Joila yan nɔ Joila dugu kɔnɔ Danugulakaw ka da la an bɛ wajulu la san o san wajulu kɛ u ka banbaatɔw ye an b'a kɛ sunkalo kɔnɔ na o fana wajulu ko ka ɲɛ bɔ a ma ayiwa diinɛ bonya kama an balimakɛ bɛ kɛnɛ kan n'o ye Umaru Togola ye n ka foli b'a ye an ka dugawu b'a n'an ka barikada dakuruɲɛ 2 foli n ko b'o kɛ aw la a balimakɛ don Ali Badara Sangare Mali kɔnɔna na Joila kɔnɔ inshallah a sigi Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la ka wolo Sirakɔrɔ Jɛdala Ngolobugu commune na Joila marabolo kɔnɔna na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan inshallah.